Sherifla Jabaran so flabago Saria Blon amo foka wala mano ko aw bisimila aw ka jamgan Saria Blon kono Saria Blon jamkan kono bi amma feka sang fendo sanga nyona ka laje jumen kan walma defo we jumena o be am blaka do Saria Blon fara do kono mais ne andela ka masala ke akanga teme na mafuma ko droit communautaire jamana do farle nyonga ka ke kuli ka bengan do ta ka faranyonka wala anga bi babu abe oreka le thème du jour le droit communautaire européen modèle ou contre modèle pour le droit communautaire africain babu bina signinga ananga mawlele no docteur Ablaye Sissoko spécialiste en droit communautaire nango ko droit communautaire ale nyini kala jolenye min me sanga kalanso bawla nango mako ancien chercheur bi aba fe kana ni wala wala awnye nel aw anga sega do ni ay misalita anga CEDEAO kan ani Union européenne davara dina mbuche anga ngala degeleke utado wala wa munun kaywa wal manga do bla munun maywa ale nyini kala na ka baro fana nyeshino no ni ma nyini hokum konana ana davara ke awnye bi mimi ka sawe nen aw ana bo kumban kono na nyanga ni kuluba no usanga nyona minye anga farafina tayano CEDEAO haga jaka se iyo mama ko oni Union européenne ko combattre nyona ko bla balance ka anga laje nala sona nin aw ana famel chama soro ni baro kono bi ka sabuke anga mawlele docteur Ablaye Sissoko do nyenen kala ngwana do soni amedo anga babu kono wala sanga saka famel chama soro ala docteur ami foki wala nyando famel bi ka soro nununa ami ka pan ayoro nun kuna saria tabolola mais ma chama mi yere akono yi misali chama ndi don tamalo na jango anga mamu nye jago kalawe nube espace CEDEAO kono yi misali chama ndu ma kona kerate ko segentege anga farafina jamana kono utaka segi yo wulika jomu ngami foki wala nyando. Merci beaucoup Basina wole li jaranye mo yere fofolo ani mo club anana wakati na mejela me bela jelen fu ani chef la barakala bela jelen. Merci beaucoup. Et je suis content d'être là, c'est un plaisir. Oui. Merci bien. Alors, docteur Sissoko, ni anye misali tabi, iye nyini kala, ni an donna saria okumu konana, baranchi no ye droit communautaire. Amse ka fleli jumenke ni nazara jamana ka faranga kulubaye no ye misali Union européenne. Epsa ka mufanya ka. Okay, merci beaucoup Basina. Woleli Garagné et puis c'est un thème très important en Afrique beaucoup de parce que il y a déjà terminé farafina anga jakulu numbe il a fait moi il a fait CEDEAO no lui droit si ou jakulu kono la na ma forma droit communautaire ou glana droit communautaire européen de image là c'est-à-dire en Europe ka charia de la de qu'est-ce qu'on fait mais CEDEAO tabi ka moi tabi il va ka fond a ben charia ta Europe image de là en ben Europe de la de donc droit communautaire européen c'est le droit de la CEE ou le droit de l'Union européenne. Donc, il faut que CEE droit de dos, c'est-à-dire communauté économique européenne ou bien Union européenne. C'est-à-dire Europe, il y a histoire de Ghana, traité Tchaman de Siena. Donc, depuis la communauté économique du charbon et de l'acier, CAE, donc le discours de Robert Schuman. Robert Schuman est le discours de le 9 mai 1950. Donc au 9 mai, il a fait Europe journée. Donc c'est pourquoi Robert Schuman est considéré il a fait le père fondateur de l'Europe, droit communautaire européen. Parce que aller de l'année vraiment discours nous connaissons la Europe jamana au beka faranyoka ka kekili ka jekulu kilisi ka sharon gla kono
donc ka bɛn ko la donc n'an bɛnna jɛkulu kɔnɔ ka sariyaw sigi a b'a to vraiment jɛkulu jamanaw bɛ kisi wala insécurité caman ma donc droit communautaire yɛrɛ européen yɛrɛ a kɔrɔ ye supranationalité de c'est-à-dire droit c'est un droit supranational communautaire ye kɔrɔ o de supranational kɔrɔ de basina an bɛna sariya sigi jɛkulu kɔnɔ o sariya in ni jɛkulu ye sariya o sariya ta jamana fɛn fɛn y'a i bolo bila a sɛbɛn na a traité la a jamana bɛɛ jagoyalen don ka sariya labato droit communautaire kɔrɔ o de a kɔrɔ an ye jɛkulu sigi jɛkulu bɛ sariya ta donc ni jɛkulu ye sariya ta bɛɛ b'a labato donc droit communautaire c'est un droit supranational donc supranationalité c'est un principe cardinal du droit communautaire donc droit communautaire européen o de ye basina ni yɔrɔ diyara n ye comme an bɛ comparaison na k'u sanga ɲɔgɔn na n'i ye o fɔ nanzara jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkuluba in na min ye anw yɛrɛ ka golofinna jamanaw ye ni an fana faralen ɲɔgɔn kan misali la golofinna tilebilanfan jamanaw CEDEAO ni UEMOA ko e bɛ se ka mun fɔ o fana sariya in na u ka fara ɲɔgɔn kolo in o sariya tɛmɛsira ninnu na. Très bien, merci pour la question. N y'a f'i ye cogo min na farafinna fana Union européenne image la anw fana y'a essayer ka jɛkulu sigi donc ne taara n'i ye plan d'action de Lagos en 1980 farafinna ɲɛmɔgɔbaw u y'a décidé région duuru min bɛ farafinna kɔnɔna la ka organisation d'intégration créée à duuru bɛɛ kɔnɔ c'est-à-dire est ouest nord sud centre parce que olu hakilina la n'a ye jɛkulu créé u kɔnɔ jamana minnu ka surun ɲɔgɔn na fɔlɔ donc a ka nɔgɔn olu ma ka problème kuma kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a la n'a y'a jateminɛ CEDEAO bɛ yen CEDEAO créé la en 1975 mais après n'est-ce pas le traité révisé pour un début CEDEAO UEMOA c'était juste des simples cadres de coopération avant 1990 voilà pour dire que yani 1990 cɛ i b'a ye k'a fɔ jamana ninnu kun labɛnnen tɛ kosɛbɛ supranationalité kama parce que supranationalité kɔrɔ de transfert partiel de souveraineté o kɔrɔ e bɛ i ka souveraineté abandonner jɛkulu ye donc ni jɛkulu ye sariya o sariya ta donc e bɛ a labato donc la supranationalité, c'est un principe cardinal du droit communautaire, si je peux m'exprimer ainsi. Donc, avant 90, UEMOA CEDEAO, une simple cadre de coopération drôlée. Mais il y a un fort, à partir de 1990, traité ou révisera. Traité ou révisera, et puis, Jamana a l'annulé, n'est-ce pas, qu'à son supranationalité, transfert de compétences, même si ce n'est pas, voilà, totalement parfait, n'est-ce pas? Donc, traité révisé, organe courant créera, c'est-à-dire organe intégré, organe politique de le donc 90 terminé, traité révisera, organe intégré créera. Au de supranationalité ira. Et puis, Fanga dira, n'est-ce pas, Djekulu Fangama, Fanga dira Djekulu Shariaouma. Parce qu'il y a 90 n'est-ce pas, Fanga Bakunte et Djekulu Sharia Nounoula. Donc, à partir de 90, Djekulu Nounou droit Sharia Oué Fanga Ba de Soro. Est-ce que tu vois? Donc, à partir de 90, donc, les États africains ont sonné qu'à participer au processus de communautarisation du droit, donc le droit communautaire africain, mais toujours à créer une européenne imagée de là. Donc, à une misalita, une européenne de cas, quand un droit communautaire africain créé, nous avons dit que charia nous attendons nous béquiller. Nous avons une européenne, il t'a sur le traité B, c'est là où les Tchoukoulé va la traiter. Nous avons une mois là, à B où les Tchoukoulé. Une européenne, règlement B, directive B, droit dérivé. Il t'a sur le fin, nous nana,
CEDEAO ni UEMOA là au charia kelen ninnu bɛɛ bɛ yen a bɛɛ ye weleli cogo kelen de donc pour dire que an ye an ka droit communautaire dilan Europe image de la basina an ma foyi falen a la an y'a ta dɔrɔn ka na sigi an fɛ yen. A faamuna mais o cogo kelen na ni an ye a lajɛ bi k'a fɔ ni kulu fila min ye i da sera Union européenne ma n'o ye nanzarala ka fara ɲɔgɔn kan kunduba in fana ye ani anw yɛrɛ ta an bɛ se ka misali jumɛnw ta olu ta in na ni a bɛ se ka nafa lase anw ma. Merci beaucoup pour la question. Basina ni ɲininkali in ka ɲi kojugu. Union européenne na droit communautaire européen la point camanba de bɛ yen c'est-à-dire anw ka droit communautaire africain kan ka min ta ka don an fɛ yen nɔ. Misaliw la n bɛ misali dɔw d'i ma. D'abord en Europe ni Europe ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ en Europe droit communautaire kelen dɔrɔn de bɛ yen n'o ye Union européenne ye. Organisation d'intégration kelen dɔrɔn de bɛ yen. En Europe il y a une seule communauté. Oui, communauté d'intégration kelen de bɛ Europe. Mais n'i nana farafinna i bɛ taa ye k'a fɔ communauté d'intégration ka ca kojugu. Farafinna droit communautaire ka ca. Misaliya la n'a nana Afrique de l'Ouest la i b'a ye yan nɔ CEDEAO bɛ yen UEMOA bɛ yen. Maintenant CEDEAO b'a ka sariya ta UEMOA b'a ka sariya ta. I bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ souvent a sariya ninnu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Donc Europe système là une seule communauté d'intégration kelen de bɛ yen. Donc anw fɛ yen an bɛ se k'an ta fɛnɛ kɛ kelen parce que ni droit communautaire cayara espace kelen kan a bɛ na ni problème caman ye. D'abord problème de conflit de normes c'est-à-dire charia caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a charia ninnu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ensuite problème de conflit de compétence o ye sisan nɔ ni problème créera an bɛ taa juge jumɛn de fɛ yen parce que CEDEAO juge bɛ yen UEMOA juge bɛ yen et juge ninnu a si ka fanga man bon ni si ta ye n'u b'a fɔ o ma oui ko hiérarchisation tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Et puis i bɛna ye fana UEMOA jamana 8 jamana minnu bɛ UEMOA kɔnɔ a jamana 8 a bɛɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ tuguni. Donc Basina ça c'est une répétition inutile si je peux m'exprimer ainsi. Jamana 8 min bɛ UEMOA kɔnɔ n'u ye UEMOA traité signé i bɛ taa ye k'a fɔ o jamana 8 olu bɛ CEDEAO fɛnɛ kɔnɔ n'u ye CEDEAO n'est-ce pas traité fɛnɛ signé o ye conflit de norme de ye. C'est-à-dire o droit communautaire fila ye jamana b'a fila bɛɛ la. Donc CEDEAO jamana ka ca ni UEMOA ta o la. Oui CEDEAO jamana ka ca n'a ye. Donc ni i bɛna problème jumɛn ye sisan nɔ i bɛna ye ni problème créera donc ni juge communautaire saisira sisan nɔ a bɛ n'a ye jamana ninnu fila u bɛ jɛkulu in fila bɛɛ la donc sisan ale bɛ sariya jumɛn de appliquer donc an t'a dɔn an bɛ taa juge min fɛ yen et puis ni juge fɛnɛ saisira juge bɛ n'a ye sariya ka ca et jamanaw y'a traité fila bɛɛ signé maintenant juge b'a i yɛrɛ ɲininka ne bɛna sariya jumɛn de appliquer ni problème in na parce que jamanaw y'a traité fila bɛɛ signé. Or en Europe ce n'est pas comme ça. Il y a une seule communauté d'intégration n'o ye Union européenne de ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na historique de do kana c'est un processus. Plusieurs traités ont été signés jusqu'au traité de Lisbonne en 2009. Donc an bɛ se ka an ka jɛkulu ninnu ka ca an bɛ se k'a kɛ Europe ta ɲɔgɔn ye ka dɔw tigɛ k'u fara dɔw kan yalasa k'a kɛ kelen ye donc o bɛ caman bɔ problème na Basina. Ensuite fɛn jumɛn bɛ Europe min bɛ se an bɛ se ka min ta o fɛ yen o ye par exemple le droit de vote et d'éligibilité aux élections locales. O ye jumɛn ye Europe o ye Basina Europe jamanadenw u bɛ se ka kɛ maire ye dugu bɛɛ la Europe dugu kɔnɔ. Oui traité de Maastricht ne b'a fɔ dɛ traité de Maastricht de b'a fɔ. O sariya de b'a fɔ traité de Maastricht de 1992 o b'a yira misaliya la un français peut être maire en Espagne et un espagnol peut être maire en France.
Nyatala ni an ko misali tan fa ote awon jamana mun ga suru malien ka banga ta ke mereye wa mo ka mo do kana ke mere en fait effectivement c'est ça donc on se gani charia inta kani faranta ka e ma do ni chekai na fara go malien me se ga ke mere Côte d'Ivoire ou bien malien se ga ke mere Sénégal c'est bien donc on se gani charia ta ou fi kana si on fi non c'est pour Manuel Valls avec me faire que mere Barcelone un moment mais double nationalité ba le boulot mais à la double nationalité qu'on t'a boulot traité de Maastricht de 1992 au combat permet au combat à ce qui a Yamaria à ce qui présentait élection traité de Maastricht de Cotento Bassina misali juma warabe non amisa ka mita au fait Bassina protection diplomatique toujours traité de Maastricht de 1992 ou protection diplomatique au Guinée ou Europe jamana din n'a be jamana do kan sisan no problème ba ni justice che no asro aka jamana ambassade no maintenant ambassade B jamana be Union européenne no ka ambassade ba jamana kan o be se ka jate na fo ale ka jamana din ka défendre ou de protection diplomatique oui donc les Français doivent mal là c'est ça non misali là le problème ba ni mali justice che naka ambassade mais ni Union européenne jamana do ka ambassade be mal là ba jete na fo ale ka ressortissant ale ka jamana din tu vois que c'est important donc amese kan do anga fait kono malien do na tara jamana wala la ni mali ambassade no mais jamana bi no be jekulu kono dala no ka ambassade be kaba o ba jete na fo aleka ressortissant aleka jamana dindo basina donc ni point no amsaka no ta misali ko ludu anga droit communautaire africain kono basina docteur wala la na fama ama fa ka ngali na fama doke ndale mala ka fo mun mi kana jenu kuma ina dabso nga suwerma o duzukum wala ni watina way war ko e da seran masana ni anga CEDEAO jamana utakalaje yo mwa jamana ni ya jamana misala CEDEAO jamana utakalaje ibina e ka fo anga waru dunda utekele présidence bora Ghana jamana bolo sisa mais war meddu malla ni meddu Ghana jamana ka utekele Union européenne ta en principe euro de bedouin non mais ali jamana do be Union européenne na nous bema do euro la folo mais je pense que c'est un processus à venir par exemple c'est dans corona là projet de Koumé monnaie éco Koumé non mais je crois que il y a un problème de leadership. Est-ce que tu vois? Donc je crois qu'avec le temps ça va venir. En tout cas c'est important parce que na monnaie clé sigi zone kono anafa folo basina harmonie de c'est-à-dire on va voir que monnaie clé ne peut pas circuler et puis ensuite l'avenir c'est la jeunesse. Donc les monnaie clé ne peut pas circuler déjà la jeunesse on va se dire que désormais on peut prendre notre avenir en main. C'est pourquoi c'est important de mettre en place une monnaie unique dans la zone. Donc, ODA n'a failli. Désormais, ce qu'on a venir en mais c'est pas l'appel on a compté Europe quand tout ni. ODA n'a failli basina. Adjaranye, autour que nabi ni anye jamana n'fana kulu fla jate. Ida sera anga golofina jamana numa. Jango a les enfants jamana non mais na kera nous na femme be aunka est-ce que e franga ni non konana maje do fala mutala ni obe auntala ni e fa so la dirkandi obse ko ta chom na ko fana baraka nowe. Merci beaucoup Bassina. Au chama de bi droit communautaire africain konana la point chama be on fait Europe yere be sika minta et d'ailleurs ouada ereta il va y avoir wakati de la Union européenne mo unana kana 6 ko adata système comptable ouada unana jaru yata katana ufi pour que kata la digi na ça demande non ouada c'est vraiment une véritable organisation d'intégration juridique mais là les objectifs fiés
Il y a d'abord la sécurité juridique et la sécurité judiciaire. OADA objectifié. Au Corée, d'abord sécurité juridique. C'est un principe cardinal. Au Corée, Djakulu amena charia kelen de glan no de ke beje et puis au charia o de bina appliquer OADA jamana be kono. Abena fo misali assurance ko la sano. Oui, assurance ko là par exemple code cima de voilà, domaine commercial là par exemple, il y a les actes uniformes. Voilà. Donc charia kelen de bina sigi Djakulu be kono na la au charia o de ta appliquer be fin. L'État Sénégal, il t'a sur acte uniforme de B. Domaine commercial là. Nous n'avons mal là, acte uniforme de B. L'État Côte d'Ivoire, acte uniforme de B. Nous n'avons Bassina. Nous n'avons avant l'OADA, il y avait une insécurité, n'est-ce pas, judiciaire en matière commerciale. Pourquoi? Parce qu'il y a un problème qui est là. Bamako, il t'a sur le Mali juge avec décision dit au problème là, avec juge la décision tekele. À l'international aussi, il t'a sur le problème commercial quel est là, Mali juge avec décision dit, il t'a sur le Sénégal juge la décision tekele. Donc on s'est dit à un moment pourquoi ante Djakulu dossier pour que avec droit que les charia que les appliqué à ni la décision que les problème quel est là. Donc, l'objectif là, sécurité judiciaire, c'est un principe cardinal du droit OADA. Pour que le problème non, c'est une solution judiciaire qui ne sera à la. Or la OADA est organe judiciaire donc il y a une CCJA, Cour commune de justice et d'arbitrage de l'OADA. Donc au CCJA, allez de Côte d'Ivoire, allez CCJ de Côte d'Ivoire. Donc allez CCJA, c'est comme si allez substituer juridiction nationale de degré au-delà. Donc c'est pour que, n'est-ce pas, on puisse avoir une même décision judiciaire sur un même problème commercial ou de OADA, n'est-ce pas, objectifié. Docteur on m'a fait qu'un sonné sur Yorodoka n'est d'asseroma. Donc on va dire qu'à fond il d'assera Djago qu'on a fait nous Djago Barasera nous ani assurance ko no ida seroma ko sima be no ne assurance mo na nan kenenka o ya fo ko ne assurance ta malila yoron do be o be woro fana ni tara jamana bereka misal la korbar jamana ka kibiso ko ke itse ka no mena yeno parce que assurance la o da seroma on ne da serama ka fo ko critique sobe ni me bla jamana ta o 120 o koro ni ye critique ke malila ka ba ima gagne yere bole jobala il se capable Mali tribunal konano kata au CCJ na à charia les juridictions nationales de deuxième degré, c'est-à-dire il va de premier degré B, deuxième degré B. Donc deuxième degré de la 600 non. Les juridictions nationales de deuxième degré au lieu de B, CCJ a saisi. C'est comme si CCJ a bini ibla, n'est-ce pas, juridiction là-bas n'est placée là. Donc, premier degré B, deuxième degré B. C'est comme si troisième degré au début que CCJA. Donc, appuyer pour qu'il y ait une décision manière. Premier degré et deuxième degré là, CCJA a une décision la clé, avec charia la clé, pour qu'on puisse avoir une même décision sur un même problème. Ou de la faille. Pardon, la famille. Donc, ensuite, OADA là, Union européenne, mais c'est qu'il y aura la CEDEAO qu'on a la fin. Dans le domaine des droits de l'homme, par exemple, Bassina Sharia Badi, CEDEAO Sharia Badi Sigi, n'est-ce pas, 2005. Le protocole, n'est-ce pas, de 2005 portant amendement du protocole sur la Cour de justice de la CEDEAO. Au protocole, on en a des cas d'offra, CEDEAO juge la compétence, notamment en matière de violation des droits de l'homme. Au protocole, il nous faut. Au protocole qu'on a là, tout citoyen, qui est a droit violé là. Dès qu'il y a eu violation des droits de l'homme, il sait qu'un juge de la CEDEAO saisit, la Cour de justice de la CEDEAO, dont le siège est à Abuja. Donc, il est directement qu'à juge saisi.
juge communautaire saisi droits de l'homme là. Mais il y a Europe, Djamanaka par exemple, il y a la Cour européenne des droits de l'homme. Donc il va y avoir citoyen TCK, Cour européenne saisie direct là. Fika voie de recours national nous, il faut expirer qu'à Banfolo, qu'à ce que ta Cour européenne là. Mais il y a qu'à faut si dans colonna là, les cas droit violer là-dedans, tu peux aller directement devant le juge de la CEDEAO, dont le siège est à Abuja. Et pas Cour de justice de la CEDEAO là, directement là. Mais juridiction Chamana internationale, en matière de droits de l'homme, au non. Donc, les marques de fabrique CEDEAO est ready. Il faut que ce qu'on a en fait, non? Oui. Avant là, docteur, on a watché une noire en molokaba. Docteur, minti fla, on a ma fait garder là ça non. Amoune ni nikelawe. Et puis c'est qu'à hakilna jumondi, ani la délicate. Même ça que ça va bouiller. Aucun saria bolo frère mi droit communautaire qu'à ka harmoniser. Merci beaucoup pour la question. Notre proposition est mise la sensibilisation. C'est-à-dire il faut que c'est un programme de sensibilisation. Parce qu'il y a un droit communautaire à d'abord nos ressortissants de Kama, à d'abord au lieu de la FIA. Donc, il faut que les cas lui, au lieu de la famille, quoi c'est bien. Il y a un fille qui a double bien, quand Sénégal sera là, il va y avoir à ta doko charia au bas les boulots. Même à tout, à l'état noala, cassegi noala. Donc, aux sensibilisations des teams. Autrement dit, c'est d'ailleurs que ils vont passer d'une CEDEAO des États vers une CEDEAO des peuples. À Corodi. Donc, va la conférence des chefs d'État maintenant la population la gelinte. Proposition pour les sensibiliser car d'offraka flâner du conférence des chefs d'État ou ka famille afana droit communautaire supranationalité de do charia kan la batoni akan respecter donc au lieu de nous ma charia bunya charia be traité kono nous ma bunya jamana munumbe organisation kono on fait une décision acceptée facilement. Donc il faut que ou ka don vraiment c'est un droit supranational. C'est un principe cardinal, si je peux m'exprimer ainsi. À croire à quand à respecter sur tous les plans. Voilà. Donc pour nous, culture nous droit communautaire africain ta droit communautaire européen ta ama et bébé ka droit là en principe et ka valeur de là et ka culture de là mais Europe tabi il est responsable européen nous comment là va faire toujours un charia en fonction des valeurs européennes. Donc Afrique faut faire ka famille de na fa dans la culture là fin chama ba de be en kokoro kono la la culture kono no fene be seka Europe nafa le pour Sédar Senghor a eu de fort culture quand après la culture est un effort sans cesse renouvelé aussitôt rompu catin au corps ayi akoko culture nafa ka bon a nafa ka bon fa ya comparer ni décisif là décisif aller condamner la re beaucoup belebele dobe ka la elle côté sans fait mais a tisse la ce côté kuna chaque fois n'a dans ce côté kuna gabaguru mebi avec ce ngana tatunga elle avec bintukuni donc pour que ka yira ka fo culture benana fado nafa pas de culture be kono basina ajaranye docteur ko bolino wati banambolo peu nino kunye au garasiga yebi saria de konnana anga mawlede ale kunye docteur Ablaye Sissoko spécialiste en droit communautaire et ancien chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako anale kunye ñoko fe wala sa ni masala munu forane au anga se ga don anga na danga jamana konnana me anga bon kuma do ka laje ka la deglike mimi ka sabo nen au ana donga fo kan siglen to anga rola mumi ka ke golo jela jamana ka mume na fala se an fana ga golo fena jamana ma babu ore kunyene wati were anana sigi entreprise ka bara tabuluka ma bi se ka bla ka bo bara la chugu me ni be chagada kere chagada kono sare blu anasigo ka dona tawla WhatsApp numero ale be bla au ka buluka mimi ka sobe au ka nyengalu bena amuta ko temu anga mawlolu na dona tawla ne ba fo ne au ana nyon soro dongere assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.